an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an filɛ nin ye Côte d'Ivoire kɛrɛnkɛrɛnya la u ka faba la Abidjan ka bɛn fɛn min ye juillet kalo ale tile 25 san 2026 Jamiyatul Ansardine ale bolofaraba min bɛ Côte d'Ivoire n'a ɲɛmɔgɔba ye Adama Sako ye olu ka labɛnw ka ɲina ye a san fɔlɔ ye mawuludu sira kan walasa a kana ɲɛnamaya an fa n'an karamɔgɔ an'an ka Mali Conseil islamique ɲɛmaaba fɛ a Seyidi Sherifu Usman Madan Haidara ala sɔnna ma o baara de filɛ nin ye an bɛ ayiwa Abidjan plateau la Félix Houphouët-Boigny kɔnɔna na a kɔnɔna o kɔni fara dewu a kɔ kana aw yɛrɛ kun bɛna mɔgɔw ye u bɛ doni na hali sisan sigiyɔrɔw kɔni olu dɛsɛlen don nka an filɛ nin ye waati min na o de ye nɛgɛ kanɲɛ 14 waati sɔni an ka Mali Conseil islamique ɲɛmaaba Seyidi Sherifu Usman Madan Haidara bɛɛ bɛ k'ale min kɔnɔ a bɛ se yan mawuludu alakira bangeli de don sallallahu alaihi wa sallam ale bɛ kɛ fan caman fɛ diɲɛ kɔnɔ mais an karamɔgɔ Seyidi Sherifu Usman Madan Haidara ale nana mawuludu kɛ san bɛɛ lajɛlen ye n'i y'a jate minɛ ansar kɔnɔna na mawuludu bɛ daminɛ depuis Rabiul Awwal ale tile 12 o min ye bangeli su ye fo ka taa san yɛlɛma mawuludu bɛ kɛ kalo o kalo kalo fila o kalo fila kalo saba o kalo saba tuma o tuma bɛ kɛ o la o tɛ foyi ye ka alakira wasa alakira min taara a ka ca ni san 1400 ani dɔɔni ye nka nin ko in ala sɔnna a ma alakira tɔgɔ la a bɛ sigi nin ye nin jama in ye k'a fɔ ko fara ɲɔgɔnkan tɛ foyi ye fo alakira ko i b'a dɔn k'a fɔ alakira nana ni diinɛ min ye maa sɔrɔla kɔfɛ min ye diinɛ in ta k'a sankɔrɔta k'a bonya k'a di diɲɛmaw ma o la an b'a ɲini ala fɛ si ni kɛnɛya ala k'o di nin cɛkɔrɔba in ma mawuludu kɛra sababu ye diɲɛ kɔnɔ ka maaw gɛrɛ ɲɔgɔn na n'i y'a jate minɛ jamana caman de ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an balima dɔw bɔra faransi ka na dɔw bɔra gabon ka na dɔw bɔra kongo ka na dɔw bɔra burkina faso ka na dɔw bɔra mali la ka na an bɛɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan Côte d'Ivoire Abidjan ni événement ba in na o kɔnɔna na feerekɛlaw bɛ feerew kɛ taxi bolilaw b'u ka taxi boli kɛ jifeerelaw b'u ka jifeere kɛ i b'a ye bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ sɔrɔ lama in na waati la a bɛ hɛrɛ don dugu kɔnɔ a bɛ nafa don dugu kɔnɔna na k'a daminɛ hali billet d'avion minnu bɛ ta i b'a ye mɔgɔw bɛ taa ni ka segin min kɛ o bɛɛ ye hɛrɛ an ka jamana ninnu ma an b'a ɲini ala fɛ serifukɛ de ye nin sababu ɲuman ye ala k'a di mawuludu sigilen bɛ mun kan ko silamɛw ka se ka balo ɲɔgɔn fɛ maa wɛrɛ ka se ka balo silamɛya diinɛ la diinɛ min n'a bɛ kelenya fɔ diinɛ min n'a bɛ bɛn fɔ diinɛ min bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan o de ye a Seyidi Sherifu Usman Madan Haidara bɛ ka hakilina min fɔ n'i y'a jate minɛ bi silamɛ bɛɛ kana ka fara ɲɔgɔn kan ka nin lapasa sabula jamana bɛ jamana la silamɛya tɔgɔ tɛ se ka foyi sabula silamɛ dɔw kɛra sababu ye silamɛ hakilina faamu jugu ka silamɛya kɛ dangariwale ye olu ma ka silamɛya kɛ jolibɔ diinɛ ye olu ma ala ka sɔn o bɛɛ lajɛlen kɛra terrain ka nisɔndiya caman bɛ nin waati in na an ɲɛ b'a la fɛn min ye an ka denmisɛnninw olu fana ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri u bɛ ka senfili ni bolofili kɛ karate u lajɛ dɛ nin funankɛni ninnu fana bɛ yen mawuludu ko la olu n'u ka mɛtiri u nana ka na ŋaniya yira kɛ n bɛ dugawu kɛ ala ka u kɛ mɛtiri baw ye senfiliw bolofiliw a cogoya bɛɛ lajɛlen kɛra an ka maaba caman bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔna na i n'a fɔ an ka karamɔgɔbaw mun bɔra mali la mun bɔra burkina faso ka fara Côte d'Ivoire ale karamɔgɔbaw kan an b'u bɛɛ fɔ k'u bɛɛ waleɲuman dɔn tribune a sanfɛla fan bɛɛ lajɛlen fara tewu wa hali sisan mɔgɔw bɛ da la mun bɛ ka don i n'a fɔ aw yɛrɛ kun bɛna a ye ja la cogoya mun na i bɛna dɔn k'a fɔ Sherifu Usman Madan Haidara laban na an t'a dɔn an bɛna taga n'a ye yɔrɔ min na a bɛ kun yɔrɔ min na sabula an filɛ nin ye Félix Houphouët-Boigny kɔnɔ an b'a dɔn nin ye terrainba de ye Abidjan kɔnɔ yan mais terrain min ka bon ni nin ye n'i nana n'a ye Sherifu Usman Madan Haidara a b'a fa jama bɛ to kɛnɛma ala de y'o kɛ a ye 26 mars fa ka Stade Modibo Konate fa ka Stade Ami Sport fa an taara ayiwa Kayi a y'o fa an taara ayiwa fɛn min ye Mopti ye a y'o fa an taara Sikaso a y'o fa an taara Segu a y'o fa i tɛna yɔrɔ si de yira Mali kɔni kɔnɔ ko terrain n'a m'a bɛɛ lajɛlen fa an nana Côte d'Ivoire yan Félix Houphouët nin t'a fɔlɔ ye nin y'a filanan de ye a y'a fa o la an ka dɔn k'a fɔ nin serifukɛ ɲɔgɔn tɛ a b'a hakili jigin don min na serifukɛ jiginna Gabon dugukolo kan Gabon aéroport depuis a sigira a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ a sanfɛla ni a dugumala
a kokana jama de kɛra k'a fa depuis Gabon sigira min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Sheriff de y'o kɛ a bɔr'o la a taara Faransi sami o ma kɛ fɛn dogolen Faransi aéroport tubabu bilenw jɔra k'a lajɛ ka kaba ko yalima nin ye maa de ye wa nin ye mɛlɛkɛ de ye wa nin ye jɔn de ye ni ɲɔgɔnna maa an ma deli k'a ye anw ye sariw ye bɔlɔntanaw a cɛmanw an ye sariw ye a musomanw an ye jama tɔgɔtigiw ye nga an ma deli ka ni ɲɔgɔnna ye ka aéroport minɛ k'a fa jama la mun yɛrɛ bɛ ka voyager olu y'u ka voyage dabila an karamɔgɔ ka u ta kɛ filɛli ye a Seyidi Seku Usmane Madan Haidara a taara Amérique o ma dogo mɔgɔ la Amérique janjo silamɛya ka taa nɛgɛ don mɔgɔw la a kɛnɛw kan mɔgɔ sɔrɔla ko ne kun bɔra silamɛya la n tubira n bɔra la n tubira n bɔra la nka nin sen in na i ka kumaw lamɛnlen kɔfɛ o tigi nana tubi a ko n tɛ bɔ a la n nana da la tigitigi k'a fɔ ko silamɛya diinɛ min bɛ fɔ a bɛ mɔgɔ min da o de y'o de a Seyidi Seku Usmane Madan Haidara aw yɛrɛ kun aw y'a caman ye a ka maa tubilenw a ka misiri kɔnɔ juma o juma maa dɔ de bɛ taa a kɛra bolitigi ye a kɛra min bɛ diinɛ wɛrɛ la min bɛ taa tubi a ka taa sira in na Mali kɔnɔ i b'a fɔ ko tubi wɛrɛ tɛ yen n'ale ka misiri in tɛ n'ale ka du in tɛ a Seyidi Seku Usmane Madan Haidara min kɛra bi kunna wolo ye an ma min kɛra bi dususuma ye an ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka si ni kɛnɛya di senfililaw ni bolofililaw an ka karatekaw olu nana kɛnɛ in kan olu ka mɛtiri ba ka se ka mawuludu ko o yanga bonya Félix Houphouët-Boigny kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ Ala k'a k'u ma baraji ye diɲɛlatigɛ la ni i bɛnna ni nin tile in ye i ma kɛ nin ka kalanden ye i ma kɛ a kanubaga ye i ma ye a nɔfɛ jamana i ma a nɔfɛ jama kanu walayi ma kana ka sira in ye n'i bɛ silamɛya la o de la i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ de bɛ yen ko diinɛ ɲɛmɔgɔ sɛbɛlama Mali kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ de bɛ yen ko diinɛ ɲɛmɔgɔ sɛbɛlama Côte d'Ivoire kɔnɔna na a bɛɛ ni nin cɛkɔrɔba in bɛ ɲɔgɔn kalama wa a bɛɛ bɛ nin cɛkɔrɔba in fɛ n y'a f'i ye n ko maa caman Ala ye nin jama d'u ma u y'a kɛ ka ko wɛrɛ kɛ n'a ye dɔw y'a kɛ ka politiki kɛ n'a ye dɔw y'a kɛ ka jamana ci n'a ye dɔw y'a kɛ ka jamanadenw bagabaga n'a ye nka maa min ka jama n'a kɛra ka dugu jɔ ka jamana jɔ ka du jɔ ka sinjiw kalan ka silamɛya wasa ka furumusow kɛ cɛlabatula ye ka cɛw kɛ furumusow hinɛbagaw ye ka denw kɛ duwawuden ye a Seyidi Seku Usmane Madan Haidara de don nin cɛkɔrɔba ɲuman in a ka kɛta tɛ se ka fɔ ka ban a ka fɔta tɛ se ka ban wa Ala ye min d'a ma walahi a tɛ bɛɛ bolo munna maa dɔ bɛ ɲɛ mais Ala tɛ den d'a ma min ka ɲi maa dɔ tɛ ɲɛ Ala tɛ muso d'a ma min ka ɲi maa dɔw bɛ yen a bɛ ɲɛ Ala tɛ mɔden d'a ma min ka ɲi serifukɛ min a musow ɲɛna serifukɛ min a denw ɲɛna serifukɛ min a mɔdenw ɲɛna serifukɛ min a ka kalandenw ɲɛna a Seyidi Seku Usmane Madan Haidara a sabali Ala ye nin bɛɛ lajɛlen d'a ma an b'a ɲini Ala fɛ si ani kɛnɛya Ala k'o di a ma nin kɛnɛ kan an b'an ka Côte d'Ivoire ɲɛmɔgɔw fo kɛrɛnkɛrɛnyala an ka président ba Adama Sako an b'a fo nin kɛra ale de tile la wa kunungo mun y'a daminɛ ka fara ale kan an b'u bɛɛ fo n'i y'a jateminɛ Ansardine Côte d'Ivoire bi ko tɛ dɛ nka u ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri an'u ka mɔgɔ ɲumanya Ala sɔnna a ma ko o bɛɛ lajɛlen jaabi o yira o de la karamɔgɔ bɛ to ka kuma fɔ waati bɛɛ ko an ka baara kɛ n'an ye baara kɛ a bɛ dɔn kuranɛ aya de don Ala b'a fɔ a ye baara kɛ ban n'aw ye baara kɛ ni Ala bɛna dɔn ni aw ye baara kɛ kira bɛna dɔn n'aw ye baara kɛ maa ɲumanw bɛna dɔn ansaru aw ka baara Côte d'Ivoire y'a dɔnna sabula autorités ko k'aw ka ɲi karamɔgɔw ko k'aw ka ɲi alimamiw ko k'aw ka ɲi ko aw majiginnen don k'aw sabalilen don k'aw ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la aw ni bɛɛ jɛra Ala sɔnna a ma o mankutu o kɛra aw karamɔgɔ ɲɛna aw dun b'a dɔn aw karamɔgɔ ye mɔgɔ min ye o ka d'a ye ni wari ye o ka d'a ye ni sanu ye o ka d'a ye ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye sabula Ala sɔnna a ma ale ye jugo karamɔgɔ de Ala sɔnna a ma ale ye danbe karamɔgɔ de Ala sɔnna a ma o kuma minnu bɛ fɔ o b'ale la wa n'a fɔra ko yira ale ka kalandenw na o y'ale ka wasaba de o la aw ka joli di a ma dogo ɲinan 12 mai Côte d'Ivoire jamana kan u ye joli di min di k'a daminɛ u ka togodaw la ka taa se u ka ayiwa cercle kɔnɔna na ka taa se u ka région kɔnɔna na ka na capitale la Abidjan wallahi a ma dogo a kɛra joli di baw de ye wa ɲɔgɔnna joli di t'a ye fo n'a kɛra ansaru kɔnɔ o la Côte d'Ivoire y'an bi ansaru aw wasalen don aw ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri n'aw ka baara la aw kɛlen don ka dususuma min di serifukɛ ma sabula contraire kun mana kɛ an kun tɛ kɛ tan a kun ka na maa dɔw bɛ yen olu bɛ yan olu tɛ maa ɲɛkɔrɔ kuma fɔ
wa olu tɛ galonda maa la maa minnu ye nin kuma ninnu sariya maaw de don mun tɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔw ye mun tɛ kunfɛ kumaw ye n'a y'a sɔrɔ a tun bɛ cogoya wɛrɛ la aw tun bɛ cogoya wɛrɛ la o kuma fana tun bɛ fɔ mais ɲuman min fɔra wa kana siga dɛ n'i taara Burkina i bɛ nin ɲuman kelen de mɛn Ansar la n'i taara Gabon n'i taara Benin n'i taara Togo n'i taara Senegal i bɛ nin ɲuman kelen de mɛn Ansar jamana 40 min ni Ansar b'a kɔnɔ bi i tɛ foyi mɛn fo n'a kɛra nin mankutu ye fo n'a kɛra min y'a yɛrɛ janfa walima a y'a ka tɔn janfa walima a donko a ɲinan'a kɔ sinon billahi Sherifkɛ ye nin de fɔ wa a bɛ nin de kan a ka denbaya bɛ nin de kan an b'a ɲini Ala fɛ nin cɛkɔrɔba ye Ala ka si ni kɛnɛya di Ala ka si ni kɛnɛya di nin cɛkɔrɔba in ma mawludu n'i y'a lajɛ fɛnba de don mawludu tɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ n'a kɛra yɔrɔ min a kalan duwawu kalan a kɛnɛ kan hɛrɛ minnu b'a kɔnɔ a dogolen tɛ 26 mars duwawu kalan e ye caman mɛn o la e ye mankutu caman mɛn taa Bamakɔ suguba mɔgɔw ɲininka ko 26 mars duwawu kalan bɛ cogo di ni ni warimisɛn taara ka Ala deli k'a la ko yalima i bɛ kɛ cogo di maa joli bɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ mun kɛra millionnaire ye o sira kan maa joli bɛ mun ka jagaw ɲɛna o sira kan maa joli bɛ mun ye den sɔrɔ o sira kan maa joli bɛ mun ka hamiw dilanna o sira kan maa joli bɛ mun ye du sɔrɔ o sira kan maa tɛ da ko la gansan surtout maliyɛn maliyɛn tɛ tugu ko la gansan maliyɛnw dara Sherifkɛ ka duwawu la u tugura kɔ o de la ni Sherifkɛ taara Doyimana u bɛ yen nɔ ni a taara Tamani u bɛ yen nɔ n'a nana Bamakɔ yɔrɔ yɔrɔ u bɛ yen nɔ wa a nana Côte d'Ivoire u nana duwawu jaabi Sherifkɛ duwawu jaabi bɛ dafa mɔgɔninfin na ni fɛn o fɛn a bɛɛ dafalen don a la o la an ka karateka olu b'u sɔn kosɛbɛ aw yɛrɛ kun ɲɛ b'a la u bɛ démonstration na ayiwa k'a yira jama la jama yɛrɛ nisɔndiyalenba nin min filɛ nin ye nin bɛ Ansar kɔnɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ndolancilaw bɛ Ansar kɔnɔ karatekɛlaw bɛ Ansar kɔnɔ ayiwa ka taa se o n'a ɲɔgɔnna farikolo ɲɛnajɛ ma a bɛɛ lajɛlen bɛ yen o la an bɛ dugawu kɛ Ala k'a kɛ hɛrɛ ye nin baara ninnu mun filɛ nin ye nin bɛɛ ye sunnaw de ye o Ala kira kisi ni nɛɛma b'a ye soboli kun ka d'a ye a tun bɛ soboliw lajɛ o n'a ɲɔgɔnna n'i y'a lajɛ mawuludu dɔgɔkun kɔnɔ baara minnu bɛ kɛ a bɛɛ ye nisɔndiya de ye k'a yira ko silamɛya diinɛ min de don ɲɛkumu diinɛ tɛ k'i ɲɛkumu k'i seere k'i sigi o diinɛ tɛ criminel diinɛ tɛ diinɛ min de don fɛn caman bɛ k'a kɔnɔ silamɛya yɛrɛ kadiri kɔnɔ bɛn kɔnɔ kelenya kɔnɔ walasa a ka dɔn k'i ye mɔgɔ de ye i tɛ mɛlɛkɛ ye a Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara ale de nana ka na o faamu ni o hakilina di mɔgɔw kan sinon mɔgɔ bɛ mɔgɔ la olu n'olu kun donna u ka denbaya kɔnɔ u tɛ yɛlɛ mɔgɔ bɛ mɔgɔ la n'olu kun donna u ka denbaya kɔnɔ u ɲɛ sisilen de bɛ don maa bɛ maa la u ka denbaya kɔnɔ foyi foyi tɛ se ka kɛ a bɛɛ haramuyara nka ka dutigiw lafiya ka dudenw lafiya ka du kɔnɔnaw lafiya a Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara o la an bɛ dugawu kɛ ni cɛkɔrɔba in ye Ala ka si d'a ma Ala ka si d'a ma Ala ka kɛnɛya d'a ma an b'an baw fo nin kɛnɛ kan walahi Cheikh Ousmane Madani Haidara a furumusow kana ka fo an bɛ an ba tanti Jara fo ka an ba tanti Fatumata fo ka an ba tanti Aisha fo ka an ba tanti Halima fo u ni cɛsiri u ni wulikajɔ u ni wasa billahi dɔnnikɛla furumusow ka ca nka an ba ninnu ɲɔgɔnna tɛ yen u ka muɲu na u ka sabali la u ka waliden ladon la u ka hinɛ la u ka dɛmɛ la ka ɲɛsin mɔgɔw ma ani u ka majigi ka ɲɛsin u ka kalandenw ma an b'an ba ninnu fo u kelen o kelen n'i da to min ka ɲuman na min ka sabali la min ka baara ɲumanw na i b'a fɔ ko o ta ka bon ni dɔ in ye i bɛ bɔ dɔ la i b'a ye o ta ka bon ni dɔ in ye foyi de tɛ u y'u nakun dɔn foyi tɛ u y'u furucɛ dɔn u y'a labatu an bɛ dugawu k'u ye ka Ala deli Ala ka ɲɛ m'u la ka Sherif Ahmad Tidiane Haidara fo y'a bani ka Sherifu wallahi karamɔgɔ Ala y'i sɔn den na Ansar bɛɛ kana k'a fɔ ko karamɔgɔ i ni ce Sherif dili ma wa fana bɛɛ kana k'a fɔ karamɔgɔ an wasara n'i ye ni Sherifu ye i ɲɛna wallahi an wasara ni Sherif ye i ɲɛna Sherif Ahmad Tidiane Haidara ni min b'a la an bɛ ɲininkali kɛ hadamaden nin de don wa mɛlɛkɛ nin de don yalima muɲu an kun b'a fɔ ko karamɔgɔ muɲuna nka nin waati laban in na an y'a ye Sherif ka muɲu ka bon ni karamɔgɔ ta ye a Sherif Ahmad Tidiane Haidara Ala y'a sɔn dɛ k'a si lajɛ k'a ka muɲu lajɛ k'a si lajɛ k'a ka ko sabali taw lajɛ k'a ka majigi lajɛ a bɛ mɔgɔ dabali ban wallahi mɔgɔ ni Ala y'i dɛmɛ ke e kɔni kɛra Sherifu a kanuba ye Ala y'i sɔn an bɛ dugawu kɛ Sherif Ahmad Tidiane Haidara ye a n'a dɔgɔw bɛɛ Sherif
Ali Ousmane Haidara Sherif aywa Iba Haidara DGP Sherif Harun Rashid Haidara Morike Jema kata se Sherif Keshki anu dogo bela jele anga Sherifatu bea ambu foku walenyumando ina na dogoni mimi na dogoni kata se femiye Seida aywa abayini na dogoni kata se femiye Seida Balakisa na dogoni Seida Nafisa Ousmane Haidara na dogoni kata se Seida Baumu na dogoni kata se femiye Seida ina na dogoni Baumu na dogoni ambu bela jelen foku walenyumando kata Seida Mama Haidara fo kata se Seida Fatima ka bela jelen fo ka walenyumando uka wulika jola uka tesiri la ani uye karamogo wasali min kɛ an bɛ dugawu kɛ u ye ala ka anu dɛmɛ ka ansar ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ ala ka anu dɛmɛ an bɛ Félix Ofoyi bɔ an na mɔgɔw bɛ ka na cogo min mɔgɔw bɛ ka na ten laban an t'a dɔn a bɛ na kɛ cogo min na Alhaji Usman Kane ni de bɛ yan yanni an ka don baara tɔw kɔnɔna na an y'a kanu ka bɔ ka ninnu yira aw la an ka technicien ba minnu bɛ yan Jacques Bower Buya Kulibali bamanan a ɲuman dɔɔni o de ye nin cɛ in ye dɛ sinon Kulubalilaka ɲuman a man ca dɛ mais Kulubalilaka min ye Kulubalilaka bɛɛ lajɛlen wasa o ye nin cɛ in de n'i y'a ye a kundaman tɛ ten maa jan tɛ wa maa faritigiba tɛ n'i y'a ye natɔla ye a bɛ kɛ i n'a fɔ a ka bin mais a kunkolo in a man bon dɛ a kunkolo man bon a kunkolonin ka misɛn mais min b'a kɔnɔ a tɛ kunkolobaw kɔnɔna na sabula ko minnu tɛ se ka kɛ ale ka technique kɔnɔ a b'o de kɛ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an ka correspondant min bɛ yan n'i y'a ye bi a bɛ k'a fɔ Sherifila Côte d'Ivoire yan Zakaria Dambele de don a ye disposition dɔ bɛɛ ta min b'a to image a propre a ɲuman k'a lase aw ma ka so ɲuman di aw ma a b'a fɔ ko Côte d'Ivoire Dambele an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a ka équipe maa bɛɛ lajɛlen fo ayiwa an bɛ bɔ kuma na ni ala ni kira sɔnna ma sɔni an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan yan de Abidjan ye foyi tɛ yan bi ni hɛrɛ tɛ ni nisɔndiya tɛ bɛɛ sɛwalen don an b'a ɲini ala fɛ ala ka dɔ fara sewa in kan Alhaji Usman an bɛ antenne segin ma ni ala ni kira sɔnna ma sɔni an bɛ tila ka segin aw ma ni ala ni kira sɔnna ma